Ka si to sanji 67 la Suzy Wiles ale kɛra muso fɔlɔ ye ka kɛ chef de cabinet ye États-Unis ni o ye jɔyɔrɔ ye mun kɔni bɛ se ka jate ka kɛ i n'a fɔ jamana ɲɛma ka kankɔrɔ sigi ka fɔrɔ kan jamana ɲɛma ka ko ɲɛnabɔ la o b'a jira k'a fɔ ko Suzy Wiles ale bɛna kɛ Donald Trump kɛrɛfɛ walasa ka se ka ka politique ko ɲɛnabɔ ani fana ka ka kobolodalenw kɔni bila sen kan a kɛrɛfɛ. Donald Trump ale yɛrɛ mun kɔni bɛ tanu kɛ ka ɲɛsin Suzy Wiles ma k'a fɔ ko muso don mun ka ti ka gɛlɛn a jijalen don wa fana ko a hakili ka di ni bɛɛ lajɛlen bɛ a bonya nka n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko Suzy Wiles ale kɔni dɔnnenba tɛ jama fɛ sabula muso don mun kɔni tɛ kuma kosɛbɛ kunnafoni kɛnɛw kan wa ni a tɛ sɔn ka to ka kuma ta. Suzy Wiles ale yɛrɛ tun ye Donald Trump kɔni ka campagne ni o ye fanga ɲini ɲɛnajɛ ye ko kɔni ɲɛ minɛ ko ɲuman o fanga ɲini ɲɛnajɛ yɛrɛ mun jatera ka kɛ Donald Trump ka fanga ɲini ɲɛnajɛw ye mun labɛnna ka tɛmɛ a tɔ saba ninnu bɛɛ lajɛlen kan. Suzy Wiles sugandili o kɔni ye Donald Trump ka latigɛ fɔlɔ talen ye kabini a sigira États-Unis kunna o mun kɔni nafa ka bon kosɛbɛ sabula muso in ale kan ka maa tɔw ɲɛna tɔmɔ ani minnu bɛna jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ.